Rabbi i b'a dɔn dugu in bɛ cogo min na sisan. Awa La Belle, ça va? Kow bɛ cogo di? Ayiwa n terikɛ, nin ye ko kura ye dɛ. Cogo di? La Belle bɛ ka ne fɔ hali k'an filɛ, n bɛ ka saba fɔ a ɲɛna hali k'a kun jɛngɛ k'a lajɛ, o tuma n nana aw ka so. Babilen, o tɛ. La Belle ko nin yɛrɛ kɔni ne dɔnyɔrɔ banna La Belle la pewu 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 pewu. I b'a fɔ ne tun bɛ La Belle min dɔn k'o tɛ. Cogo di? La Belle a complètement changé. E yɛrɛ b'a dɔn dans la vie, bon, sokɔnɔna ninnu ka bon ne ne fila ma, c'est ce que j'ai remarqué. E lebu walasi. I y'o fɛnɛ fɔ bi. Ayi, mais souvent tu vois que e bɛ taa i ka affaire la, donc ne yɛrɛ bɛ taa baarayɔrɔ la. Bon, il faut quelqu'un min b'a janto denmisɛnninw na, à part la bonne min b'a janto denmisɛnninw na so kɔnɔ yan. Ah, ya ya. Donc ne yɛrɛ ka choix tun tɛ, mais c'est après analyse que j'ai vu que donc e yɛrɛ b'a dɔn keleya bɛnnen bɛ masa. I tɛ kuma sa wa? Kuma min b'i bolo ka fɔ n ye, a fɔ n ye dɛ. Justement, n bɛ k'o de f'i ɲɛna, mais e yɛrɛ bɛ ka pressé pressé, donc là c'est pas bon. Bon, n y'a décidé ka mɔgɔ ɲini min b'a janto denmisɛnninw na. Awɔ, n y'o faamu mɛnɛ. O bɛ se ka kɛ ne dɔgɔnin dɔ ye ou bien? Voilà, justement i dɔgɔnin don, mais i n'a fɔ. An bɛ se ka kɛ La Vieille yɛrɛ ye. La Vieille bɛ se ka na denmisɛnninw kɔlɔsi yan. Non, o tɛ sa. La Belle fana ka ko faamu sa, han? Ne kɔni ma nin faamu dɛ. I t'a ɲɛfɔ sa wa min don? Non, non, j'ai décidé ka muso filanan ta min b'a janto sokɔnɔna ninnu na, ka ni e bɔra ka taa dugu kɔnɔ, ni ne taara baarayɔrɔ la. I tɛ tulonkɛ kuma fɔ dɛ bila. Ni tulonkɛ kuma tɛ kɛ musow fɛ dɛ. Tulonkɛ kuma cogo di? Ni lebo ye filanan ta yan, i b'a ta su min na, o su kelen ne La Belle bɛ cɛ filanan ta o don. A ye kana bɔ dɛ, n bɛna. Ala, subhanallah. La Belle. E Sira. Co. A dun kɛra cogo di? Mun bɔnna jiginna e kan tan? Kamanagan tɛ, n kun ɲɛ t'e la yɛrɛ Sira. I k'i wɔsi cogo lajɛ. Sira. Sira. Kana to ka sɔn ne ma. E yɛrɛ depuis e Ko de bɛ dugu la Sira. Sira, ni ma wuli k'an jɔ a man ɲi koyi. Mun kɛra tuguni La Belle? Mun de kɛra? E Sira. Sira, ne malotɔ don. Kana munumunu kuma in da fɛ, n'i m'a fɔ dɔrɔn i bɛ n faga. N dusukun bɛ ka pan pan ten. La Belle, sabali. Sira. Lebo. Mun de kɛra lebo la? Mun y'a sɔrɔ?